Bangayo anike da banda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma Flebaro Malikono ani Malikoka ambe folini walimando nyeshi auma ka wala dunia ka foko ni anga jemuka kene sigle jemuka mimbe talike senekelaw bagamarlaw monikelaw jiriturlaw ani bolla barakelaw namba wele ko ciwara bi alhamdulillah ayansi sigaso krenkrena ayansi dugumna we sigaso krenkrena uka dugumimbe naba fama ko kafela ambe ambalma ke bamba Abdoulaye Bamba amba ka jege aka ferme konnana ni watina ferme agricole Bamba ambo konnana ni watina nya amfle jege dinge dala ni watina onyambala ka fo jege dinge amena kuma jege deka Bamba assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh me foli ke shirfula fleba tieni amuso bela jeni ka foli ke malien bela jeni almu man soro ka flano yanki barama me foli ko bela jeni ante se ka dado korofon nuna ni amado do ka folo ka do ke ka nyeshi anga jamana ma parce que ne ya me koko be jamana de kono e ka jamana o de ka fisa jamana be donc wala ambe do ke alaka basigi malima ka ta jamana mara chogolo ka ta se lakanamo ambe do ke alaka basigi malima bana jugo mi fiya be yalla malikono ambe do ke alaka malien bekisha toroma alaka jambe kisha ma parce que na jaro de degu adegu se malima alaka jambe kisha ka bana jugo bampeu nambolo la monsieur nyere toroma ambe rom na kuma ya fo jugo mi ne to Abdoulaye Bamba ne chikelaye meshi sigaso ma forobe dugumina dugunin to ko kafela ferme yere ni to la ferme na be fo ferme to kana ferme agricole Bamba ambe o de kene kono ni depuis dondara ayero yi fencha mai ko min tena nyingali beka nyerema mana ka chugo mo ba to nangere ka adofo e ka soro ka ajabi min signe flen grefe o ye ndenkele ale to ye Mamtu Bamba keren yara ale yara le bolo be jega bala la kosobe ne ko ni adam ne mene ale fana bolo du donc ni nyefol ku folo ye ka yirera ko yani ka madige jege dunina ka dige amne tokola donc onyana ko Bamba ambi fo alhamdulillah ya bismillah ka ferme agricole Bamba konnana effectivement ya photo na ando na ferme konnana anye familial chama sur sabla anya ka fo bara chama badi bi bolam Bamba ferme agricole Bamba asigira sanjume wa hakilna jume blala wa muni mumbe sur ferme agricole Bamba konnana alhamdulillah ye question foni aye kuma daduma ka kuma daduma chugo di ka se ka ferme chugo nyefo ne re folom be saldi nte fonctionnaire correct ne chikara di ngonu fayende école la nye école ka se yodola ala ko mangere jege to barara mais nketo ka école ke un fap be nkala seneke chugura am monora donc sene akandurana donc fokata signé école fana ke nana yema fonctionnaire bara soro sene nyimbolo bara mbolo ma bora klekele on continue ro fait bon donc ora mais ame yorom na ni ne ferme agricole Bamba bon ko strani nyaka se yorodoma nya ay se kana ferme créé oni nyina nche san wolon fla cash wa me ferme kono donc ni ferme fen no ye abema siki klekele mais afaman noya e ballo janko ko ne feñmani e ba soro kuma do be aglante no de aglamba ni ya nyinga abseka fencha ma fu nyene bo kasanga nye ferme siki san fu nyene ngo abese san wolon flala bon si ça ferme ba kono kuma siki be jega dingen dala miseka nye fa ambe yorom na ni jega tamara yoroy ere nye bala jega dingen model mum be to kana va fo 3200 mètres carrés mètre carré ba saba ani kɛmɛ fila parce que dingɛ fila be olugu awaga mètre 10 a janya mètre 60 fila fana be olugu nɔngɔn bɛ mètre 20 bon wɔɔrɔ be olugu waga mètre 10 mètre 20 ani bâtiment do fana be
o fana filɛ ni dɔ ninnu gɛrɛfɛ baga hors sol bon jɛgɛ bakelen ni 500 bɛ se ka don ale fana kɔnɔ o ye jɛgɛw ka site ye bonden dɔ filɛ n tilatɔ filɛ o jɔli la n'ala sɔnna ma an yɛrɛ b'a fɛ ka na essayer ka to ka jɛgɛden tɔrɔ an yɛrɛ ye parce que ka to ka jɛgɛden tɔrɔ an yɛrɛ ye n denkɛ min sigi filɛ n gɛrɛfɛ nin ye ala y'a kɛ projet dɔ kun nana yan o y'olu former jɛgɛden tɔrɔko la o kɛ kun ye pour que sɛnɛkɛla ka se ka a yɛrɛ ta don dɔ bon n bɛ nin dilan o t'a bali an bɛ jɛgɛden san mun b'a produit bon k'an b'a san o bolo mais ale fana bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni kɛ o bɛ dɔɔni fana bɔ voilà santa la donc o ye jɛgɛ production fana fanga bonya n'i y'a jate minɛ n ye nin dingɛ mun hakɛ fɔ ɲɛna nin ye kuma an ma se sɔrɔko ta yɔrɔ ma n ye présentation ye sinon mais mɔgɔ fɛn jɛgɛw kalama n'a fɔ ko nin dingɛ hakɛ kɔni b'a tigi bolo dingɛ tan ka dingɛw bɛ bonya fɔ ta i b'a dɔn vraiment jɛgɛ caman bɛ don a kɔnɔ bon n'an bɔra yen papaye solo bɛ n bolo papaye solo o min bɛ n bolo yan o ju min bɛ yan fɛn bɛ a ba 2 kan depuis salon n bɛ ka a tigɛ daminɛ n bɛ ka feere c'est pour ça i bɛ denw b'a la se i b'o denw ye sanfɛ n'o tɛ an y'a daminɛ duguma fo ka yɛlɛ sanfɛ o kɔni o bɛ se ju ba 2 ani kɔ ma bon n'an sisan yɛrɛ don sinon tilemana kɔnɔna an bɛ motoba ni o ka tricycle ni bon semaine kɔnɔ an bɛ se ka o ɲɛ 2 tigɛ k'o feere Sikaso yan papaye solo la bon ni e bɔra papaye la bon papaye gɛrɛfɛ e ɲɛ b'a la an ka farafin kɔnɔw bɛ yan ni tɔnkɔnɔ b'o la kulo b'o la kami b'o la farafin sɛ b'o la bon o ɲɛ olu fana n y'a bɛɛ bila a dantɔgɔ la yɔrɔ o ɲagamulen tɛ ɲɔgɔn na ni donna ferme kɔnɔ ɲɛ nin fɛn filɛ a si ɲagamulen tɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ka yɔrɔ labɛn no ka kɛrɛnkɛrɛn a ka yɔrɔ la bon donc o la b'a to kɔnɔ dɔw tɛ se ka ku ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ yiriwa e yɛrɛ cogo ma bon farafin sɛ ka yɔrɔ n'i y'a ye i b'a ye bonden 18 ɲɔgɔn bɛ yen n bɛ ka garage k'o ɲɛfɛ bon ye 2 mètres carrés mais garage b'a ɲɛfɛ mais o la an bɛ dondo kɔrɔ kelen sɛmuso 4 o bɛ bila bon kelen kɔnɔ o ka a sigi tɛ fɔ bonden 18 bon olu bɛ fan da n b'o fan ta machine dɔ bɛ n bolo o bɛ fan tɔrɔ ale bɛ fan 700 de ta donc n bɛ fan ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a don kɔnɔ o b'a tɔrɔ n'o y'a tɔrɔ n b'o denw lamɔ donc o la fan n yɛrɛ ta mun tɔrɔ an fɛ yan ni n bɛ sɛ si wɛrɛ fɛ an ka farafin sɛ la n'i y'o fan mana sɔrɔ n b'o don a la bon n bɛ olu fana tɔrɔ donc ka to ka siw koloso ɲɔgɔn na donc o y'a to a sɛw fana bonya ka di donc o fana o bɛ n bolo o fana wasalen don kosɛbɛ parce que ɲɛna yera ni yɛrɛ y'a ye olu bɛ dɔɔnin bɔ mais halisa an bɛ taga ɲɛ an b'a ɲini ka baaraw yiriwa bon n'i bɔra o farafin sɛ ninnu na i bɛ se misi min bɛ nɔnɔ bɔ o den dama bɛ n bolo lɛcɛriw n'u b'a fɔ ko lɛcɛriw o den dama bɛ n bolo bon o bɛ mara o bɛ siyɔrɔ bɛ yen en même temps n ye bin fana sɛnɛ ne ka misiw fana o tɛ bɔ n ka kuru kɔnɔ peut-être o tɛ bɔ ferme kɔnɔna na yan parce que bin sɛnɛnen don n fɛ yan o bɛ bin dun binkɛnɛ dun hali ni tilemana don parce que ji bɛ n bolo château bɛ n bolo n bɛ kɔni dɔ da fana kɔni tɛ ja donc n bɛ ji sama kɔni na moteur la ka kɛ ka bin nin sɔn bon donc misiw bɛ bɔ ka bila o b'o dun wa n bɛ butu ni turuto ninnu d'o ma kɔfɛ bon o la n'o biri kuma sera an b'o o gɛn ka don bon kɔnɔ k'o biri bon gata dɔ fana bɛ n bolo bon o gata misi mun y'o bɔ kɔsa na misi tɔgɔ o y'an gosi gata de ye misi 20 de bɛ jɔ a kɔrɔ 10 bɛ jɔ fan dɔ na 10 bɛ jɔ fan dɔ na mais olu mun bɛ jɔ nɛgɛ bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ k'o séparer misi dɔɔni bɛ a bɛ dumuni kɛ a bɛ ji min a dantɔgɔ la yɔrɔ la o fana o bɛ n bolo bon ni i bɔr'o la an bɛ se tubabu sɛ mun bɛ fan da bon o dɔɔni fana bɛ n bolo olu fana bɛ o dantɔgɔ la yɔrɔ la bon olu an b'olu fana balo mun b'o cogo dɔn i b'a pitinin de fana san ka bɔ tubabu jamana na wali Bamakɔ i bɛ n'o balo n'a sera fana o ye fan la an b'o olu fan ta bon donc o ye baara fɛn mun bɛ ferme kɔnɔ yan wala ferme agricole Bamba kɔnɔ yan o y'o ye ala ni bɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɛgɛ an ka farafin kɔnɔ kami sɛ tɔnkɔnɔ kulo misi papaye ani to sɛ mun bɛ fan da ka fara bin kan bin fana nafa ka bon kosɛbɛ château kelen fana bɛ n bolo foro kɔnɔ panneau 12 de b'a la voilà bon kɔbolonin dɔ bɛ n kɛrɛfɛ o kɔbolonin fana bɛ n permis ka se ka ji sama ka kɛ ka bin sɔn tilemana fɛ voilà. Bamba tiɲɛ na nin ye nisɔndiyakoba ye sabula k'a ye k'a fɔ ferme kɔnɔna na fɛn bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ yan donc n'i nana i ka ferme kɔnɔ i mago bɛ don fɛn fɛn na a kɛra kamamafɛn a kɛra sogomafɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yan Bamba an ka jamana jateminɛna k'a fɔ ko
Mali ye sɛnɛkɛ jamana don baganmara jamana don mɔni jamana don wa jirituru jamana don i ka ferme i y'a sigi wasa o bɛɛ dɔ bɛ se ka sabati yan cogo min na yalo hakilina jumɛn ye bila o la hakilina bila nana sigi ka hakili jagabɔ kɛ n ko n bɛ se ka fɛn min kɛ ni nafa caman bɛ sɔrɔ a la o ye ci kɛ ye déjà n yɛrɛ mɔna kanu bɛ nafa la n tɛ n yɛrɛ fisaya ma mun bɛ n dɔ Sikaso o bɛɛ bɛ n dɔn n'o ye n tɛ n yɛrɛ fisaya ma ne ye ka tile ka Sikaso ni mɔgɔya ko tɛ o kɛ man di n bɛna fɛn min na de bon n y'a ye ni i nana sɛnɛ kan sɛnɛ a mana kɛ cogo o cogo a sanna o ma san o e kɔni e bɛ balo ko ɲuman kɛ donc balo bɛ satisfait a ma dabɔ fana a kana kɛ k'a ma san bon n'a sɛnɛna cayara fana ne yɛrɛ balo bɔra a la mɔgɔ wɛrɛ fana tɔw fana bɛ balo sɔrɔ a la donc o ye anw fana bɛ se ka contribution kɛ ka dɛmɛ kɛ jamana ye baloko fan fɛ parce que bibi na papaye fana n bɛ papaye min feere dugu kɔnɔ a bɛ feere yɔrɔ min na hali fonctionnaire mana bɔ bureau kɔnɔ n'o ka saraw ta o bɛna dɔɔni san papaye feere muso fɛ o muso nin fana t'a sɔrɔ n'a ma san anw fana fɛ donc n bɛ contribution dɔ k'o la bon n nana a ye n'o kɛra baarako problème n tɛna ŋuna tun ko baarako problème bɛ n na bon o tɛmɛnen kɔ bon denmisɛnninw a b'a la bi denmisɛnninw ka baarako ka gɛlɛ fo k'a dɔn a ka gɛlɛ bon baarako ka gɛlɛ bon Mali dɔrɔn tɛ a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mais ni san kɔni kulula bɛɛ bɛ e kun de minɛ n tɛ denmisɛnninw o kalanna baaraw sɔrɔlen tɛ bon n nana ye n bɛ fɛɛrɛ dɔ siri den bɛɛ tɛ na yan mais n b'a essayer ka den dɔw fana responsabiliser yan parce que fɛn min ko problème yɔrɔ jumɛn i bɛ baarakɛlaw ta ka baara kɛ baarakɛlaw olu ye waati o bɛna dɛmɛ kɛ waati la o fana bɛ faso dɔ kɔnɔ n'o waati dafara o bɛ taa bon ne y'a sɔrɔ e bɛ ka ferme dan e kelen ma e kelen tɛna se ka baara kɛ e m'a ye a bɛ ferme ko tiɲɛ donc o la komi n denw fana n fa ye n lamɔ cogo n y'o fana lamɔ ten de o fana lamɔna sɛnɛ de la o lamɔna sɛnɛ la donc n y'a essayer k'o orienter jɛgɛko min filɛ n y'a fɔ min sigi n filɛ n kɛrɛfɛ ale bɛ jɛgɛko fɛn bɛɛ kunna hali ne tɛ a b'a fɛn bɛɛ kɛ bon ale ta kɔrɔkɛ bɛ yen olu bɛ misi nɔnɔmanw kan an yɛrɛ donna sisan k'a sɔrɔ a ye sɔgɔmada biri ka ban a taa bɛ n'o ye nɔnɔso la voilà o bɛ taa di centre de collecte la bon a bɛ t'o di wulafɛta fana bɛ taga yen bon ale kɔrɔkɛ bilalen bɛ olugu kunna bon u ka sinaba min bɛ ni an yan fana olu bɛ sɛ fanlataw kunna donc mais min bɛ jɛgɛ kunna ale de fana bɛ baarakɛlaw dɛmɛ ka an ka farafin sɛ ninnu fana ladon ani papaye donc n y'a classé nin cogo la donc ne y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ den 3 de bɛ ferme kɔnɔ yan voilà comme entreprise n den 3 de ferme kɔnɔ yan bon denmisɛnw na n bɛ k'o bolo don n bɛ ka gestion fana yir'o la parce que an bɛ balo kɔfɛ fɔ an ka nafa fana sɔrɔ a la k'an mako wɛrɛw dilan donc o la fɛn fɛn n'i b'a kɛ n'i bɛ nafa sɔrɔ a la f'i ka gestion fana fara kan o ye sɔrɔ bɛ labuguya cogo di sɔrɔ bɛ ladon cogo di bon donc an bɛ baara kɛ nin baara kɛ cogo la bon donc n y'a ye k'a fɔ ni fana ye nin kɛ bon a ka ca Ala fɛ dɔw fana bɛ yen bon sɛnɛ kanu b'o la bon hali n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni mun bɛ Sikaso yan o bɛ se ka na filɛli kɛ ne kɔni ta a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya mais o kana mɔgɔ siran parce que ko tɛ se ka fɛn ɲuman sigi n'i ma sɛgɛn bon donc n'o nana an bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn bilasira bɛɛ maliyɛn den bɛɛ tɛ se ka sɛnɛ kɛ mais ni mun bɛ sɛnɛ kanu ni o sera ka dɔ k'a la jamana fana ka se k'an dɛmɛ a ka ca Ala fɛ laɲiniw bɛ sabati dun ka fa inchallah ni Ala sɔnna ma inchallah Bama o ɲɛna kosɛbɛ halisa an bɛ an balima sirifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ ferme agricole Banba an b'a kɔnɔna yan wɔrɔ ye a bɛ filɛli wɔrɔ bɔ ɲɛ jɔyɔrɔ bɛ yan sabula wa yan bɛ kɛ misali ye n dalen b'a la k'a fɔ sabula yan ye wɔrɔ min ye a bɛ dusu don maa caman kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ka ferme agricole k'a sigi sen kan i mago bɛ don fɛn o fɛn na ni a bɛ tali kɛ sɛnɛfɛnw maramafɛnw a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ Banba an bɛna an da don jɛgɛ sabula an bɛ jɛgɛ dingɛ de kɔnɔna na nin wagati in na i da sera a ma Mali kɔnɔ bi maa caman bɛ jɛgɛ mara ka di mɔgɔ caman ye nka aw t'a ɲɛdɔn jɛgɛ mara walasa i ka se k'a kɛ ka nafa sɔrɔ a la an ɲɛ bɛ ka dingɛ ninnu na cogo min na ninnu sɛbɛkɔrɔla bɛnnen don dɛ wa u dilannen bɛ an b'a fɔ cogo min na de façon professionnelle vraiment ɲɛdɔnni yɛrɛ ta sira fɛ ne ko walasa i ka se ka jɛgɛ dingɛ kelen n'i b'a la baara fɛlɛ jumɛn kan ka tigɛ i fɛ wa musaka joli bɛ taa jɛgɛ dingɛ kelen na bien e ka ɲininkali n'i y'a filɛ i b'a ye ɲininkali nɔgɔ ye k'a sɔrɔ ɲininkali gɛlɛnba don parce que n bɛ don a kɔnɔna na jɛgɛ dingɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la o ka bon ɲɔgɔn ye bon ni jɛgɛ dingɛw ka bon ɲɔgɔn ye
a fana bɛɛ ni a dilan musaka de don bon n'i y'a filɛ fana mun bɛ ne bolo o dɔrɔn tɛ jɛgɛ dingɛ yɛrɛ misali ye dilancogo wɛrɛ b'a la tun bon o question kɔni normalement ka a jaabi k'a dafa o ka ɲi technicien bolo mais an yɛrɛ mun bolo b'a la bon ni baarakɛla yɛrɛ sera ma an bɛ se ka ɲɛfɔli k'a ye parce que an ye dɔw kɛ an ka effort physique la an ma olu valoriser n'i y'a bɛɛ valoriser i b'a sɔrɔ a musaka bɛ dɔɔnin bɔ jɛgɛko yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ ka girin kosɛbɛ i da sera o de ma tan nin ye ni ji b'e bolo ka ban parce que fo e ka ji sɔrɔ e ka se ka dugukolo sɔrɔ e bɛ se ka jɛgɛ dingɛ dilan yɔrɔ min na donc o la e bɛ dingɛ sen parce que an ta nin dɔw filɛ e ɲɛ bɛ ne ta nin dɔw donna ni biriki plein ka nɛgɛ k'a kɔnɔ ka beton kɛ a dugu ma bon dɔw jɔra ka fara d'a kɔnɔ ka tila ka siman d'a kan donc ni dingɛba ninnu n'i y'a jateminɛ i b'a ye tiɲɛna a musaka ka ca c'est pour n y'a fɔ n ko san 7 de dingɛ ninnu bɛɛ ma ban san kelen dɛ n y'a jɔ kelen fila fo ka se parce que n sɔnna k'a fɔ jɛgɛko n'i y'a yiriwara a bɛ se ka mɔgɔ bɔ ko la bon a bɛ se ka nafa fana se jɛgɛ dunnaw fana ma i bɛ sigida min na o sigida mɔgɔw ma donc o de y'a to n fana y'a dilan nin dilancogo la dingɛ kelen kɔni n y'a fɔ ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnyara dingɛ kelen bɛɛ ni a musaka lo mais n kɔni bɛ se ka min fɔ ka tɔn min d'a kan o de ye jɛgɛ dingɛ a dilanni parce que normalement jɛgɛ dingɛ yɛrɛ man ka dilan ni siman ye ni a ko n'a cogo don an ka bɔgɔ fo ka bɛn an ka argile u b'a fɔ ma ko argile an ka bɔgɔ fasa ninnu o bɛ yɔrɔ min na bon n'i y'o a dingɛ bɛ sen n'i y'a sen i b'a bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan k'a dami n'i y'a dami ji bɛ lɔ a kun ye ji ka se ka jɔ dɔrɔn mais o yɔrɔ man ca an fɛ o yɔrɔ man ca min o de y'a to i bɛ mɔgɔ caman ye o bɛ préférer ka a kɛ siman na bon n'a jiginra siman na ka bɛɛ b'a dɔn siman wari ka ca biriki min bɛ bɔn o bɛɛ wari ka ca nɛgɛ min bɛ dɔrɔn o bɛɛ wari ka ca sinon ni bɔgɔlama de don i b'a dami k'a fɛngɛ a mana kɛ cogo cogo o musaka tɛ caya mais dingɛko kɔni a musaka kɔni bɛ sɔrɔ dingɛ bɛrɛ de la n'i ye dingɛ bɛrɛ min ta bon i bɛ o musaka de fana bɔ voilà. Bamba halisa ne bɛ min nɔfɛ sabula mɔgɔ caman de bɛ Mali kɔnɔ bi jɛgɛ mara ka d'u ye nka u t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ jɛgɛ dingɛ kelen n'i b'a fɛ ka daminɛ n'i b'a fɛ ka don jɛgɛ mara la i b'a daminɛ ni jumɛn ye fo ka taa se jɛgɛden ni kɛli ma dingɛ kɔnɔ i kan ka bɔ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ. bon n'i b'a fɛ ka don jɛgɛ mara la komi n'i b'a fɛ ka don baara bɛɛ la jɛgɛ mara bon jamana fana ye service dɔw bila baara bɛɛ kama kunfɛtɔ baara man ka kɛ tun jɛgɛ mara service bɛ yen a bɛ mara a bɛ mara bɛɛ la ouais mais jamana fana ye min kɛ an k'o fana fɔ parce que hali n'a sɔrɔ a fanga ma bonya ka dama tɛmɛ a mana kɛ cogo cogo jamana ye kɔni dɔ k'a la parce que n'i y'a fɔ dɔw t'a dɔn k'a fɔ ko service fana bɛ yen min fana bɛ occuper jɛgɛko la sinon jɛgɛ mara service bɛ yen bon n'i sera olu ma olu bɛ se k'e bilasira bon mun fana bolo b'a la komi anw ɲɔgɔn ne sera anw fana ma an fana bɛ se k'e bilasira n y'o de fɔ ɲɛna ko n'i b'a fɛ ka don jɛgɛ mara la a fɔlɔ ji parce que ji bɛ sɔrɔ min i b'o ɲini fɔlɔ ji b'e bolo mais ji b'e bolo ji bɛ n'a fɔra ji fitinin ko tɛ dɛ ka kɔlɔn dɔ sen ko i bɛ to k'o ji bɔ juru filanan ka don dingɛ na o ma nɔgɔ dɛ o ma nɔgɔ f'a ka sɔrɔ ji ye jiba château ou bien kɔbolo dɔ i bɛ se ka moteur ka ji sama ka don dingɛ kɔnɔ ou bien kɔ dɔ i bɛ se ka ji fara ka na dingɛ kɔnɔ en tout cas a ka sɔrɔ e ka se ka ji sɔrɔ o y'a fɔlɔ ye n'o bɔra yen dugukolo i bɛ dugukolo ɲini mais dugukolo min kɛrɛnkɛrɛnnen don o sɔrɔ man di o ye dugukolo argilelama ye dugukolo min ni e tɛ siman k'a la i b'a sen a forme e bɛ hakɛ bɛrɛ min fɔ i b'o suma k'o sen k'a bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a geren voilà o bɛ ji mara bon e ko dugukolo ɲini mais comme o dugukolo yɔrɔ sɔrɔ man ca fan bɛɛ fɛ donc e b'a jɔ ni siman ye o kɔni na wajibi lo i bɛ maçon fara e yɛrɛ kan i bɛ biriki plein bɔ biriki plein mɔgɔ n'a fɔ biriki plein de la duguma dɛ ale bɛ kɛ k'a kogo de jɔ k'a jɔ k'a lamini bon o de jɔlen filɛ nin ye bon duguma la ji bɛ kɛ duguma tabali min yɛrɛ kan e bɛ nɛgɛ de da o kan komi e bɛ dali bɛ kɛ cogo min na sanfɛ wuruji kɔni tɛ k'a la dɛ mais e bɛ nɛgɛ de siri o cogo la ka beton nɔɔni k'a bɔ o kan pour que nɛgɛ kɛ kun ye pour que beton nin kana pɛrɛ-pɛrɛ ni beton nin ma pɛrɛ-pɛrɛ donc o la i bɛna ji k'a kɔnɔ ji bɛ lɔ donc o y'a étape filanan ye sisan n'i ye dingɛ sen i bɛ nɛgɛ de k'a kɔnɔ k'a tila ka beton kɛ k'a ku
voilà ni n'a kɔni ma dilan bɔgɔ la wajibi le e b'a dilan nin dilan cogo de la pour que a ka se ka ji dɔn bon ni ji jɔra sisan donc jɛgɛden e bɛ sɔrɔ ka jɛgɛden ɲini ka don a kɔnɔ jɛgɛden sɔrɔyɔrɔ ka ca mais min kɔni ye min ka ɲi sabati bɛ min na mun bɛ jɛgɛden tɔɔrɔ bamakɔ mɔgɔ dɔw bɛ o bɛ ka usine mankanninw b'o bolo o bɛ jɛgɛden tɔɔrɔ la donc jɛgɛden bɛ tɔɔrɔ i bɛ jɛgɛden san olu bolo ka na bila a kɔnɔ. o b'a daminɛ ni jɛgɛden joli. bon voilà e y'o min fana fɔ ta dingɛ bɛɛ ni a jɛgɛden hakɛ de don parce que mètre carré kelen o bɛ se ka jɛgɛ bɛrɛ min ta ni ye technicien o b'o fɔ ɲɛna mais an fana bɛ a mara min kɛ an bɛ se ka dɔ fɔ ɲɛna o la parce que tɛbɛn o tɛ se ka caya dingɛ kɔnɔ ka manɔgɔ bɔ bon kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ la sisan manɔgɔ tɛbɛn bɛ tɔɔrɔ dingɛ yɛrɛ la n'i bɛ tɛbɛn yɛrɛ don jɛgɛko kuma ka ca dɛ n'an ko an bɛ jɛgɛko kuma kɛ n yɛrɛ ka dɔn t'a la depuis n bolo b'a la mɛnna an bɛ se ka kuma an bɛ tile fanba kɛ jɛgɛko kuma kan bon donc tɛbɛn o hakɛ min bɛ don o bɛ danna manɔgɔ fana hakɛ min bɛ don o bɛ danna parce que o jɛgɛ fila de marali ka ca anw fɛ yan mais manɔgɔ caman de bɛ se ka don dingɛ na ni o tɛ fɛn tiɲɛ. misali la n'i b'a fɛ ka manɔgɔ kɛ sisan par exemple an filɛ dingɛ min da la nin ye combien mètre carré. Ni ye 200 mètres carrés. 200 mètres. 200 mètres. donc 200 mètres n'i bɛ manɔgɔden joli kan ka don na au début a daminɛ na. a daminɛ na i bɛ se ka manɔgɔden 1500 kɛ nin na. tɛ foyi tiɲɛ manɔgɔden 1500 i bɛ se k'o kɛ nin na sinon n'a ka den yɛrɛ i b'a charge n'a ka den yɛrɛ manɔgɔ la i bɛ se ka charge manɔgɔden 2000 la o ye 10 poissons au mètre carré sinon o b'a fɔ ko 7 poissons au mètre carré non rectangle comme an y'a fɔ ye an ko ne sɛnɛkɛla min an tɛ sɛnɛkɛla kunfinba ye dugukolo forme mana kɛ cogo o cogo a kɛra rectangle a kɛra carré o a kɛra trapèze o a kɛra rectangulaire o a superficie bɛ sɔrɔ wala o calcul cogo man gɛlɛn donc n'i y'a superficie kɔni sɔrɔ i b'a mètre carré hakɛ sɔrɔ donc i bɛ jɛgɛ san ka sanga o hakɛ ma. i ko ni manɔgɔ don i bɛ se ka den 1500 fo ka se den 2000 ma ni tɛbɛn don. e bɛ se k'o don 200 mètres carrés nin kɔnɔ voilà bon ni tɛbɛn don 1000-1200 a bɛ se ka tɛmɛ o kan o ye 3 poissons au mètre carré. Banba jɛgɛ mara a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a kalama a nafa ka bon kosɛbɛ nka jɛgɛ n'i nana ni jɛgɛdenni u balo cogo caman fana bɛ degunba sɔrɔ o la u bɛ balo ni mun fɛn u balo bɛ bɔ min fɛn jumɛn de kan ka d'u ma u kalo 1 kalo 2 fo ka se u kalo 4 kalo 5 ma. bon n y'a fɔ cogo min na baara a kunfinkɛ bɛ yen a lɔnnikɛ bɛ yen o y'a professionnel ya ye a professionnel bɛ yen bon en même temps a kunfinkɛ bɛ yen bon mais ni an y'a daminɛ cogo min na formule dɔ bɛ yen e b'o dilan ni bu turuto e bɛ turuto don bu ni bu mélanger ɲɔgɔn na hali jɛ bɛ jɛgɛ mugu yɛrɛ bɛ don a la jɛgɛ jalan mun bɛ si k'o kɛ mugu ye e b'o mélanger a la bon o composition de bɛ yen e b'o dilan n'i y'o dilan e bɛ n'o depuis o fitinin e b'o seri o fɛ o b'o dun bon e bɛ taga o kan o ye a ye e yɛrɛ ma professionnaliser a la a bɛ kɛ taga o kan mais bi bi in na e ɲɛ b'a la dumuni dɔ bɛ n bolo n y'o d'o ma ye o ye a turutulama ye o bɛ dilan usine na de bon o bɛ dilan usine na i b'o de san bon jɛgɛ hakɛ bɛɛ ta bɛ yen o bɛ ka kɛ kurukuru ye pisinin ta o y'a fitinin ye bon belebele ta o y'a kumaba ye bon e b'o de san ka o di o ma donc o b'o de dun normalement ni e ka balo cogo ɲɛna kalo 6 kɔnɔ donc o bɛ se feere ma. donc n'i y'a mara sisan kalo 6 i bɛ se ka jɛgɛ feere. tɛbɛn fara manɔgɔ kan kalo 6 i bɛ se ka feere a b'a sɔrɔ a kunbayara fo ka se feere ma. voilà manɔgɔ yɛrɛ kɔni n'i y'a balo o balo cogo nin na kalo 6 kɔnɔ o b'a sɔrɔ a denkolo bɛ tulo bɔ. donc dumuni min bɛ d'u ma depuis u cini fo ka taa se u kalo 6 ma u bɛ se k'o kelen fana dun ni yɛlɛma bɛ don a la ni e min di pitinin o ye o kaliburuni ka dɔgɔ bon ni a bɛ kɔrɔ e bɛ kalilu kumaba d'o ma. n'ala sɔnna halisa an bɛ an filɛlikɛbagaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ ferme agricole Banba kɔnɔna na min bɛ Kafela n'a bɛ Sikaso région kɔnɔna na ani Abudulayi Banba fo ka se a denkɛ ma Mamutu Banba Mamutu e fana ka gɛrɛ an na an bɛna
dakuruɲɛ fila di fana ma sabula a yira k'a fɔ e de ka baara fanba ye jɛgɛko ye Mamutu i bɔra ka i fa cɛ lamɛn ko yanni ka mɔgɔ dege jɛgɛ dunni na i b'a dege a minɛni na i fa y'i dege jɛgɛ minɛcogo la a lamɔcogo fo ka taa se a dunni ma bi an y'a ye k'a fɔ i kalanna nka i ma sɔn ka i sigi so k'i bolo fila da i sen kan ko fo i ka taa biro kɔnɔ baara kɛ ni dun y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ baarako gɛlɛya de bɛ yen bi kɛrɛnkɛrɛn sifinnakaw e ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen bi diplôme b'u bolo u si tɛ baara la n'u a dɔ bɛ dɔ la n'u wulila ka e ladege a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ bɔ baarako gɛlɛya la ne ko ni maa ye e ɲininka bi jɛgɛ mara ko nafa jumɛn bɛ sɔrɔ a la k'e ka dɔ fɔ a nafa la i bɛ se ka mun de fɔ an bɛ n tɔgɔ ye Mamutu Banba ne ye jɛgɛ lamɔna ye Sikaso n sigilen don Sikaso dugu kɔnɔ mais an ka ferme sigilen don Kafɛla yan jɛgɛ mara ni mɔgɔ ye ne ɲininka jɛgɛ mara nafa na n b'a fɔ a nafa ka bon yɛrɛ yɛrɛ de parce que an bɛ jɛgɛ an b'a den feere an b'a kumaba fana feere bon o sababu la an bɛ se ka caman fɔ ko nafa bɛ jɛgɛ mara la bon an bɛ min fɔ jeunes caman ɲɛna parce que mɔgɔ caman ko jɛgɛ mara ye nɔgɔ baara ye fɛn ka baara jɛgɛ mara nɔgɔ baara ye jɛgɛ baara ye ɲɔgɔn baara lafiya tɛ parce que ne dingɛ sen ka jɛgɛ don bon ni jɛgɛ fitinin dora ka ban e ta bɛ kɛ dumuni ji le y'a la chaque mois le kɔnɔ i bɛ don ka pêche de contrôle kɛ ka jɛgɛ contrôler se ka jɛgɛw bonyana wa bana bɔra wala ala mun bɛ i bɛ don k'olu contrôler o bɛ kɛ ni fɛnkɛ ni kalo ne ye jɛgɛ fitinin don n'a fitinin dora i b'a dɔn ni hakɛ ni gramme hakɛ min ye o kɛ k'o ɲini k'o dɔ fɔlɔ n'o y'o dɔn i bɛ sɔrɔ ka dumuni ji n'o fana parce que calendrier fana bɛ yen i bɛ dumuni ji n'o poids fana de ni dumuni jira n'o poids ye mois prochain mana se fana i bɛ pêche de contrôle kɛ bilen n'a sɔrɔ i ka jɛgɛ si dɔ fɔra o kan wa est ce que dɔ ma fɔra o kan wa o b'o dɔn n'o y'o dɔn o bɛ sɔrɔ commencer ni dumuni ye bilen ni dumuni tɛ ji kunfɛ ka komi kalo kalo n bɛ dumuni ji kunfɛ ko dumuni ji ka ɲɛ dumuni tɛ ji ten pour que ka se k'i ka dépense bɛrɛ dɔn jɛgɛ mara kɔni ne kɔni y'a ye jeune kunfɛ ko nɔgɔ don ne y'a faamuya. Tubarkala fɛn Banba i ye min fɔ sisan nin nɔ mɔgɔ caman bɛ don jɛgɛ mara la nka u tɛ nin yɔrɔ ninnu dɔn a la aw y'a kalan kɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn misali la maa min b'a fɛ k'e ladege bi dɔɔnin b'a kun musaka ko nasiraw fɛ n'i bɛ don jɛgɛ mara la a bɛ daminɛ ni musaka joli ye wa n'i b'a fɛ ka jɛgɛ mara i kan k'i sinsin mun kan i facɛ da sira ma jiko b'a la nka halisa kalan nasiraw fɛ aw minnu y'a kalan kɛ k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ yalwa aw bɛ se ka welekan jumɛn lase halisa jɛgɛ maralaw ani maa minnu b'a fɛ ka don a la n'a sigasɛgɛ b'u la walasa u ka se k'a faamuya. n bɛ o min fɔ an bɛ weleweleda fana kɛ gouvernement ye sanni an k'an da don kuma an bɛ weleweleda kɛ gouvernement ye parce que gouvernement ye jɛgɛ dumuni subventionné ma subventionné ma halisa gabara parce que a subventionné kɛ ninnu halisa a tɛ se ka jɛgɛ mara a b'an labɔ mais e hakili bɛ sɔrɔ min na e tɛ se k'o sɔrɔ k'e wasa bon ko gouvernement k'a essayer bilen ka jɛgɛ dumuni prix jigin jɛgɛ dumuni prix ka gɛlɛn a prix ka jigin a bɛ sɛ ta niveau ninnu na a dumuni kilo kan ka tɛmɛ 50 ɲɔgɔn kan i b'a ye n'o kɛra jɛgɛden fana prix fana ka jigin pour que fana mɔgɔw ka se ka don a la parce que o gɛlɛya fila de b'an kan fɔlɔ parce que ne ko kuma nafa ko fana bɛ gɛlɛya fana kan parce que o gɛlɛya fila b'an kan fɔlɔ pour que n'o gɛlɛya ninnu kɔni ni dɔ bɔra olu la bon jɛgɛ dingɛ bɛɛ bɛ se ka tile ka bɛrɛ la an n'a ye jɛ bɛ se ka daminɛ ni an ta bɛrɛ ninnu ɲɔgɔn ye 200 mètres carrés ninnu ye i ka débrouiller kɛ n'o k'o daminɛ olu daminɛli fana ma nɔgɔ parce que olu daminɛ na ka dingɛ ni fɛn ninnu dilan i b'a sɔrɔ dɔw musaka bɛ taa 2 la 1 1 dɔɔnin na dingɛ kelen don o in tɛ jɛgɛden prix la o in tɛ jɛgɛ dumuni na o in tɛ jɛgɛ entretien tɔ ninnu na jɔ ni fɛnkɛ misɛnnin tɔ ninnu na bon ne o y'o fɔ mɔgɔ dɔ ɲɛna bon min yɛrɛ ka nɔgɔ dɔɔnin o bakɔrɔ sɔli de ye bon hali olu fana u bɛ 1 000 000 bɔ parce que ale kɔni bɛ jɛgɛ 2000 ta o dépense ka nɔgɔ ne y'o ta bon hali bɛ se k'o sigi u ka so kɔnɔna na i bɛ se k'o sigi i ka lu kɛnɛ la o ji bɛ vide fɛn kan ko ale ka ko ka nɔgɔ mais dingɛ ninnu t'ale dingɛ fitinin kɔni dingɛ nɛma ka se ka nafa n'a ye fɔlɔ moins 200 mètres carrés ɲɔgɔn da se ka dingɛ ni fitinin olu ye viviers le olu tɛ se ka kɛ olu bɛ kɛ élevage de prestige le e ko maa jɛgɛ mara ko yɛrɛ la nisɔndiya mais nafa jɛgɛ mara nafa nata kɔn t'olu ye an mɔgɔ min fɔ jɛgɛ mara ne fɛ ka don a la kɔni ne kɔni o le fɔ mɔgɔw ɲɛna. Banba an y'a ye k'a fɔ yanni nɔ effectivement i da sera ma san bac hors sol o ye kura ye a ko la dɛ danfara jumɛn bɛ ale ni dɔ in cɛ.
bon Bakɔrɔsɔ danfara b'ale ni cɛ Bakɔrɔsɔ ale bɛ se ka sigi ka villa sanfɛ ale ka daliso sanfɛ b'a sigi ka co don a la ka jigin vidange bɛ k'o fɛ wa ale fana ale ka ko ka nɔgɔ parce que ale ka fɛngɛ ale ka problème ma ca ten parce que ale bɛ bâche le kɔnɔ bon ne ta bɛ se ka ka dumuni d'a ma ale ka nɔgɔ ko ma ca bon ale tɛ se ka n'a ni jiba kojugu t'e bolo e bɛ se k'ale baara kɛ facilement bon dingɛ minnu jiba demandé parce que ale fana dingɛ ninnu na ni filtration ni fɛn ninnu n'a cayara bon jɛgɛ mara bɛ décourager a la bon problème de b'ale ni différence b'ale ni dɔ ninnu cɛ ale n'a montant ko fana voilà prix ko fana bara e montant min don ciment dingɛ na bon b'a ye to don Bakɔrɔsɔ fana na bon a dépend fana superficie fana voilà. Yanga yo anite da banda kamale seneke baliyo da basamunde kadoma